на Харківщині. Знайдене масове захоронення людей. Kunafolidi bɔlɔlɔ dɔ sanfɛ Telegram jamanakuntigi Volodymyr Zelensky y'a yira k'a fɔ ko k'a ka ca ni mɔgɔ su 400 ɲɔgɔnna ye mun yira jamasudonyɔrɔ dɔ la Dizium kɛrɛfɛla la ka fara tamasiri dɔw kan mun kɛra ka jamanadenw nin tɔɔrɔ denmisɛnninw minnu fagara ka sababu kɛ sanfɛ mugujugu pɛrɛnta dɔ ye. Ukraine finitigi kɛlɛkɛlaw ye kunnafoli mun lase a sigida ninnu kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛli ni wulikajɔ daminɛna jumadon ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka ɲɛsin su minnu yera nin dingɛba in kɔnɔna na Dizium mara la yɔrɔ min na ni mɔgɔ 443 su yera kɛrɛnkɛrɛnnenya la dingɛba dɔ kɔnɔna na su minnu ni Ukraine finitigi mɔgɔ 17 ɲɔgɔnna yera u cɛ la. Elek Conte ko ye kunnafoli mun lase jamana fanga ka mɔgɔ sugandili ka ɲinini kɛ ka ɲɛsin mɔgɔ minnu tununa jamana kɔnɔ kɛlɛ in senfɛ. Nin kaburu ninnu kɔni senna wagati min na de kɛlɛ kun bɛ ka kɛ ka dugu ni minɛ wagati min na Irisi finitigiw ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin yɔrɔ ninnu ma marisi kalo tɛmɛnen yɔrɔ mun kun b'u ka mara kɔnɔ ni a bɔr'u ka mara kɔnɔ dɔgɔkun tɛmɛnen in na. Olenko Kuntogo ye mun fara kunnafoli ninnu kan. Kaburu dingɛ ninnu dɔw kun bɛ se ka su caman wɛrɛ de ta ka fara u kan. Duniya kelenya tɔnba mɔgɔninfinya hakɛ tɔbɔtɔli jɛkulu ye kunnafoli mun lase k'u bɛ fɛ ka mɔgɔ bila ka taa Izium mara la walasa ka jateminɛ kɛ mɔgɔ minnu fagara ani minnu ni tɔɔrɔla waleya ninnu kan sigida ninnu kɔnɔna na. Ukraine jamana polisiw ka ɲɛmɔgɔ Igor Klimenko y'a yira k'a fɔ k'a ye dagayɔrɔ 10 ɲɔgɔnna de lakodɔn jamana kɔnɔna na bunahadamadenw tun bɛ ka nimatɔrɔ yɔrɔ min na sigida dɔw kɔnɔna na sigida min kun lasagalen don Irisi jamana fɛ Kharkiv mara la sigida 6 ɲɔgɔnna kan Izium ani dugu 2 Balaklia mara kɔnɔna na. Ameriki jamana kɔfɛ sira taamako ɲɛmɔgɔ Anthony Blinken kɔni y'a ka nisɔngoya yira ka ɲɛsin Irisi jamana ka nin kɛwaleya kɛjugubaw ma a bɔlen a kalama waleya minnu kɛra Ukraine jamana kan. An bɛ wagati min na komi sisan Irisi jamana Moscou kɔni ma kunnafoli foyi di ka ɲɛsin nin ɲangili ninnu ma u ka kɛwalew la. В Ізюмі будуть журналісти, українські і міжнародні всі.